أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب والدوائها وعافية العبدان والشفائها والنور الأبصار والضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. ambe ala tanu ka barka dai kan deman kisini ni Allah subhanahu wa ta'ala bulu ko cha ala kira kana ka sumo na ka sahaba ube ni otemena ka boyono tuba misriba city sanfe amba ubela jilen fo dante foli mina mogo no be tuba misriba city sanfe anga foli be katara ubela jilema dante foli mina kata city mogo folo kata bla fo amogo laba ambe karamogo fo ambe kalandenw fo question bla bagaw bi fo ajabi bagaw bi fo qur'ana karamogo bi fo hadisa karamogo bi fo tawhid karamogo bi fo fiqh karamogo bi fo qasida dalaw fana bi fo mogo be tuba misliba city sanfe anga foli be katara bela jilema che ani muso ni otemena ka boyono tuba misliba walanda bi boli city sanfe anga foli be katara au bela jilema dante foli mina ambe duauke awi ambe duauke anyere amba fo Allah subhanahu wa ta'ala ka liman yaddi ama akanga liman yaudafa alaka yafanga jukuma ma anyantuku ka munke anyina ne munke afitini na belebele babe amba fo alaka herake anye geliya minumbe anka alaka utaka bwanka ka jamana noya ka sugu dia ka ankisi ka antanga haminan ko fenfe be anna jintani laharata Allah subhanahu wa ta'ala ka bela jelen noya muntaye chekoye alaka che noya we muntaye musukoye alaka musun noya we muntaye denkoye alaka den noya we minuntaye sugu de mandi alaka sugu dia alaka kiliyan chaman noya ya rabbi minuntaye papier ko de alaka ka papier ko noya minuntaye place ko de barako de alaka ka place ko noya alaka bara noya minun yerebe tangani kishide nyini u yerenu deunu kan nafulu nuka sode anu ka barake yero de ya rabbi alaka bela jilen kala nyini sabati minun be kaso de la alaka boda nyumanke annuye minun be visa nyini ni passport nyini na alaka bela jilen noya aywa haminan ko mimbe anna dogolna bangene minun tay bana koy alaka kenya de anuma minun be donde nyini alaka donduma anga bambagato alako hinako qabran noro ka baradali noya ubela jilenye ni otemena ka boyeno amena do anga walanda kono walanda mi fiqhu walanda kitabu min bambolo amba fa ko khulasatu al fiqhiyya ala madhhab al imam maliki ibn anas imam darul hijra amena kuma fiqhu walanda de ka kitabu min bambolo to de ko khulasatu al fiqhiyya abe kuma maliki ka madhhabi de ka maliki munye madina al mamiye odongo antunye saliji as-sunna bela jelen jati anya yira ko sunna e sheginde don aywa anya bela jelen fo fokato kelene ango okuma ka jandoni okama walanda kun jadana adona anya tike mana kuma jante no amena okelende fodron ka wala limimbala ko fana fo mogoye ango saliji sunna e sheginde anya bela jelen fo kelenkele amena damine a folo yere la mais wala li kera odongo amena kun tige dron pour que abisika famya chogomena ango salji sunna bela jilenye sheginde a folo tege fla koli de be salji damne na katra bolo kama a flana dam mugurili a sabana ka jido nuna a nanina ka jifie ka bonuna a duruna kongolo masahili a worona tlofla masahili a wolonvlana ka ji kura saliji aywa sonfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ngafo ka ji kura ya tulo ni kungolo cɛ kɔrɔ ni ji min ta ka kungolo masahi kana fi bo ke ka tulo masahi bilen ni be ji kura ta ka tulo fana masahi na ye o ye sunna ye ani ka saliji tugutugu ɲɔgɔn na fardaw tugutugu ɲɔgɔn na wala pelto o kuma na fardaw tugutuguli ɲɔgɔn na o kuma an tun y'a da an ye to in bɛɛ fɔ ka walawalali in fɔ bon a to tora ka fardaw tugutugu ɲɔgɔn na okuma amena kuma o dronde ka bi ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka dina yin famu ya chugon nyumandi ambela jelema alaka sababu nyumanke anye okuma amena kuma ale kelende ka bi aywa ya rabbi alaka noya ambela jelinye ما هو حكم
idha nakasa komi odongo anye farda wire jati anye farda ke wolon vlaye odongo anye sunna fana fo anye yira ko fana sheginye sunna totra kele minye amena kuma ode kan sisanno ani awala wala liu bo ango farda jumeni sisan kuma la surunya la saliji farda yi a folo o ye saliji ngani yasirliye comme ambora ka sunna o jati sisan shegi amena farda o fana fo ayi parce que kuma ye be mun yere ka bi o ye ka farda o tugutugu nyogona do be se ka nyiningali ke farda yere jumeni akone kalna ka teme mais amena fo farda mun ye saliji la o ye ka folo ka ngani yasiri folo ni ma ngani yasiri ka saliji la chenendo ka nyeda ko ni mogo me saliji ta nange na nyeda ko saliji chenendo katike ko katabla nongonkurula kata ibe dumini keni bolo min o tugu yoro yafla bolo kanna kata bolo kanna ka jigi kana bla nongonkurula o koli e fardai ni mo ko e kasalji chenendo kungulo masahili fardai ni kungulo ma masahidro salji chenendo senfla koli e fardai ni ma senfla ko tro salji chenendo ka salji ibe ka yoro minun ko ku tereke ni mo tereke e ka salji chenendo o chokoya kele no fana yoro minun be masahi ni mo masahi o kuma sali aywa ambe haketo nyini ke awbolo appel kunye message tige anye fardaw fo sisanno o kuma ka saljita aywa fawru kele na okoro ka saljita joko kele na kaba kana fendo uni nyogonche kana to furado kaddo inisal iga salji bara uni nyogonche ya famia o kuma ka salji ke dron ka wuli mbe do tala mbe tani na ka sigi ay o tala de ka salji beke aywa sigiro kele na we fardai salji sun fe minun be ka ko ku tereke ibe ka yoro minun ko iku tereke o tereke li mfle o fana fardai anya yira o dongo ko tereke li mbe kini bolo konna de ati be ka kini bolo ko felai me ni janaba ko do ibsaka kini bolo ko felai basto la me salji tato iba kini bolo konna de sisa ninde farda wi ko me awe fam ya soro o yoro la bonni ni fardai ni ala yake anya yira sunna fana konna na ko ka farda tugutugu nyogona okoro nyeda manako tege flaka ko katabla nongon kurula o manako ngolo ka masahi o kumana sem fana ka ko o dada chogo inde iku dada nyogo ga o chogo yala ikana fi be senko kana boloko kana nyeda la ay otinya bo o e sunna tole o kumana ni o kera mo min bolodo kumana bi wala handai mina boli ni nyere de ka ya famia anya yira nyeda perde kanga ko yani ka itege ko katabla nongon kurula e nyinana itege folo ko nyedanye walma nyinana ka kungolo masahili ke bolo ko linye walma nyinana ka senfla ko ka soro nyeda yere mako bolo mako okumana otigila mo ka salji be ke chokoti parce que anya yira ko ka tugutugu nyogona o de kan o de sunna fana bonno make mo min bolo dum okumana bi wala nda kuma be o dronde kampi nga akuma samalinde doni ani wala lubala ما هو الحكم إذا نكس فقدم فردا على موضعه المشروع له أكو ما كيري جمعني ما مما نسالجي تور أكونكا إيه فردا دو بلانيه في كاكون أكابوا بلاسيلا ني فردا ويري من فنا شريالين دو أي إذا نكس فقدم فردا على موضعه إيه كان لك فردا دولا aywa farda do plasila ya famia min ko liye sharia yi walma ay iko ko alenye ka an ghasala al yadaini abi ina fo mo min tege flako qabla al wajhi ka ko nyedanya nan ko tege fla dum be ken tege mi o tere tege kala bolo kana blam no gonkur la ode fardai sunna la odongo anya jati tege flako li dum be ken munye ode sunnai ngalla nyine yanyi ni nyeda ko masalan i tege flako ka ko nyedanye aw masahara sahu walma ifleka nyine de ki kungolo de masahi qabla al yadaini ka ko tege flako linye katabla nongon kurula aw qabla al wajhi walma ifleka ta kungolo de masahi ka ko nyedanye faqila zalika tafsilun al munakkisu ako faqila zalika tafsilun ukoni nako wala libala al munakkis min turla akunka la yakhulu haluhu alla hala koni otillangurunya
imma an yakuna amidan yani ni bake wakati mina atillangulunya la hala sabako ni be abeke odila ya famia amma inyina nadi amdan itude wala abe peut-être yake ki tugude o kiri donendo o kiri binafo au jahilan walma nta donde ne tumbe ka salji tan sera nyeda mampanna nyeda kuna kanantege flako ka nyeda toyenno walma nyeda ko doron panna tege flako na kata kungulu masai walma nsera kungulu manye kungulu to ndoron kata sen flako ya famia we ya tura kunga bosi sanno o keli miflenye adeke mogola kito la hala sabadi la kiyire tugu kake abseka ke ne yake nyenyere tugude au jahilan walma ne yake de me tienre la adoni yerde tenanta do ne kono bolo abeke tande parce que ntado au nasiyan walma ne ba do mantugu menyina na de kake ni la hala sabako ni atilangolnya ni nade amma oti la mo kake mame ni tugu kake walma kake mogomi ata donda ata kiridon walma mogomi anyina nadi okuma ni sababe la jelen wa fi kullin nin bela jelenna imma an yatula zamanu yake furajanya yani saljin konta bela jelen ko me dada nyonga min fora marketento ne dun tla salji la fotu majanya au ya usura walma nyake 600 de okuma na abeke ni choya flade kan akasuru wakati janyana walma wakati kasuru watulu akonna ko wakati jan watulu ako ni anko wakati jan mu'tabarun bi jafafi al-udwi ya famia ko bi jati mine de ni saliji sunfe al-akhiri mi sunfe labani o jaliye ka fo saliji fura janyana salju ni nyokon cha fura janyana obe donde ni salji sunfe laban jara folote de sunfe laba min niba ko esende sisan walma ekelenga tura kunga sunfe laba min tora no jara okoro fura janyana fi zamanin waqtila wa makanin an yorola i'tadala ni o waqti betli okoro jume sisan akake tumai walma yorodola yoroti kelenye masalan sisan iba sor arabu jamana wala anfle wakati mina anfe ya nene de beya me ba soro konko jamana uka ani arabu jamana nuna sanji de be kana yolube o wakati la botumado olube ke tlemana wakati mina tleka fari olubolo iba soro ambi samia chamanchela tumado europe be nene na wakati dola o ba soro ambi ay watlema konna na walma ambi fena o kuma na yoroti kilenye kilima on fanati kilenye bonni o jati mine be ke mo be europe ibe wakati mina wakati tlene do koro jumenye aywa nene batala fontaine batala finyeti ka ci ifarkolo fana ka soro fana o jati menene ndo iye mo koroninde walma ye demsende o bela jelen jati be mene parce que mo son fen tikelene ma dobe o son fen jakatili dobe o son fen jamantili be jati mene be ken ninde la ka fara wakati nunu ka ani ka fara yoro jati mene ka ni son fen laban jara dono o de ye aywa salji son fen jaliye okmana fa illam yatilu dhamanu ni wakati duma janyadun ni wakati majaya koro jume sunfe laba majafolo koro wakati majaya atali mutawaddi'u okmana salji tabaga alibina bi wudu'il munakkis abina ni sunfe ni ayimu ntura kunka okoro jume sisan etumbe ka salji ta isera nyeda ma inyina na de walma itude walma itadunde ipanda nyeda kuna kata tege ko bo i hakili jigina la ka soro be ka tege yere ko o yoro be la jelena walma hakili jigina la ka soro be ka kungulu masai walma hakili jigina la ka soro be ka senyere de ko o kuma yoro be ni tlala ibe sigi ka nyeda yoro nyeda mi ipana kuna ibale ko ni yale ko wakati mina o kuma ibe salji to yetuguni ka tuwala ati damine la tugunde inya na yoro men ko ibata yende ya famia ibina na yo chokola wa huwa alladhi ako ode fenye udima ala mawdihi al-mashru' iyo kanda aywa plasila minti a plasi fayaghsuluhu marratan wahida ibe osun fe min forade iba ko shinkelende wa adama okmana be segi fenka ba'dahu yeminun ko kako akofe marratan masalan enya nanyela de ko yetege flako kata isi hakil jigidala yitla sendela o yoro bebe nyeda ko ni nyeda ko katla okmana to minu
o e bolo ni kungolo masai ni fen ni bato bela jilen to wala yani nyeda kolen ko fe fen kan kana sa ibu bela jilen ko shenkele ya famia aywa oye ni wakati ma janya la farqa baina kaunihi amidan akom men yoro fleni difference ni yano ka fo nyentude walma nyina na de walma nta donde ay difference olula am fleka ne min foni ya hakili jiginala immasrunyala kasro sonfe o majja o yorobbe ibata nyedala ka tege ko ka kungolo masai ka tulo masai ayba ka kungolo masai segenenge ka tulo masai ka ta senko har nasro ki kunyo ko ka koro be segu kan ncho yaina akera inyina na de saw akera itugu de saw akera itunta donde nimbela jilen kiriye o choko ya kelen pewde wa in tala dhamanu aywa ni furaja nyana dum e yake fitara seli sonfe bela jilen jara ya famia woti la mo ba ke chukoti wa in tala dhamanu fa in kana amidan okmana ni ayasro ki tugude au jahilan wal ma itunta donde tugude wal ma ikunta kirde don woti la mo ibtada ali wudu nadiban ubakanu aye akasal jidda min quraye mustahabban wajibite de ya famia nga nama keten koni mustahabuni ya nama songa keten okmana aba anyana yoro ngo abata ye kuna foto inkira chuko mina sisa wa in kana nasiyan ngane ayasro ka nyina na desa nyina na de imado fa'alahu wahadahu nyina nyira kele min kode ibo yoro kele mpewde ko ya famia min duni an yu'ida ma ba'dahu marratan wahida nga ateke ka foika sigi tonu ka misaliala nyina na nyeda koliko akira nyina de sababula nyina ne munke itara kata tege flako kata ka salji dafa pew fitara salire akofe de hakil jigina la jaga ne nyeda mako yaso sonfe on jara okmana sisa no ibta jita dron ka nyeda en dron pew ko me abe ko ni farda yanga ni yade de ibi nyeda dron pew ko ni nyeda dron pew ko nasri kun sallaka tla ibi segi salinka hal ni ayasro ki kun yasali wakati tan de salnai ibi sega sali wakati tan bela jelenka afamera ibi segi sali wakati bela jelenka ngani ayasro aywa itu masalnai ibi segi sali jinka tendoro abana yani ibi segi nyeda ko likandoro abana nasro furaja nyana ka fo nyeda ko metla kan tego ni sewni ay atese wala bleni wakati janyana ko ni mini wakati majanya imasro nyala sonfe majja okumana ni nyeda ko ibe singa tige nunu ni aywa kungolo masahi segeli ni nyeda klo masahi ni aywa sen nun bela jelen ko tuguni ya rabbi ambe ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka dina en fam ya chugo nyumandi an kelen bela jelema oye ne inyinana anye tuguli chugo ya fo ni tugude ka ke walma itunta donde an kika salji damine kurai ode kanulendo wa misadu zalika okmana samina misaliyad ni bi mbaere soro chukoti an law bada'a bin zira'ihi abe ina fo sanni mo min damni liki annongona hi nongon perede ko yani kata bolokana kana blan nongon kurla iyo perede ko summa bi wajhihi okofe inna inyeda ko fara'asihi okofe inna kungoloko farijilaihi okoro inna semflako ya nan ko kungolo ko li o ye kungolo masahili di o ye lanyine kwa fa in tadhakkara bil qurbi anya ni minu fosisano e nyena na ka nyeda to yinno ngom perede ko apre inna na nyeda de ko orke nyeda perede kanga ko folo o kuma ka solo kan nongonko na enyena na e nongom perede ko folo katlaka ta nyeda ko ka kungolo masahi o kuma ka solo kata senko fa in tadhakkara bil qurbi ihakili jiginala imasrunya la sunfe majja folo de aada ziraihi ibe segin nongonka marratan shinkele ya famia wama sahara asa okmana be soroka parce que nyeda koran ni na deja okmana nyeda to ko blebe segi son fendeka okmana be soroki ko lo fana masahi ibe sorara sen flaf fana ko nimbela jilembe ke kelen de sawaun adamakaka nakasa sahawan ya tura kunka nyinande kama aw amdan wal ma'itu de kake aw jahalan wal ma'itun ta don yerede wa in tadhakkara ba'da tuli ni hakili jigilala furajja nyanen kofe ya hakili jigilala wakati mina wayasoro sali wakati yere bora kaba wal masunfun jara sahal ni masalnai wal masali kofe de hakili jigilala aada zira'i ibe sigin nungon doronde ka faqat
ale kelempew inna kasa sahawan nga sharti o yasoro in nyina nade nyina de kama nga nama ke nyina isa anyo ke chikofo wasta'nafa wudu'ahu nadban hukmana ibisalji damine kuraye mustahabun ya nyeka inna kasa amuda nasoro kiya tura kunga yere tugude kama wal mafili de kama ne hakilila fam yasorla walanda nununa ya rabbi ambe ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka dina in fam ya chugo nyumandi au bela jelema nin kunye au dina ka kalande Ahmad Tamba Silla Tuba Majura ni yaka walanda e fiqhu walanda Tuba Misriba City Sanfe saliji kibariya wula anye farda foka ban anfile ka sunna fana foka ban bi ni ala ya latige insha Allah sigi nataina ana damine saliji kanuma feuna ni ala ya latige amba damine saliji kanuma feuna ko fana dantige awye ka bela jele fo globalement katla ka abela jele fo ka wala detailmana yasa awna famya soro Allah subhanahu wa ta'ala ka dinaina ya rabbi ala ka dinain famya chugo nyumandi ambela jelema ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.